I n'a fɔ aw y'a ye cogo min na Tchad ka jamanakuntigi Maréchal Mama Idriss Déby Itno ale ni Burkina Faso ka fulancɛ fanga ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré olu de ye FESPACO tako 29 kuru kari sibiri wulada fɛ Wagadugu ka Palais des Sports ra. Nin jabɔ ɲɔgɔndan fogoba min bɛ farafinadenw kofɔ ani farafinaden minnu sigira Faragwɛra n'an ko olu ma ko diaspora olu bɛna ɲɔgɔndan kɛ lɔgɔkun kelen yaasa ka se ka jɔnjɔn sɔrɔ min ye étalon d'or di yeninga ye. FESPACO 2025 olu loloniya u taara di Tchad jamana nin ma. Aaron Padage Zekou bɛ ye Tchad ka jabɔla ye. Il y a 3 films tchadiens dont le mien. Tchad jamana ka ja saba le bi ɲɔgɔndan na ni FESPACO in na. O ja saba ninnu cɛman ne yɛrɛ ta bɛ ni o ye waransa ye n'an ko tiɲɛ a bɛna bɔ taratalon nɛgɛ kaɲa 10 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye mairie centrale la ani jumalon nɛgɛ kaɲa 8 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye Sine Nerwayara. Waransa kɔfɛ Achille Ronemo ka diya bɛ Salma Khalil fɛnɛ ka majabara fɛnɛ bɛ yen. Salma Khalil Aliou. ɲɔgɔndan kɛnɛ kelen nin fɛnɛ kan Burkina Faso ka ja saba ɲɔgɔnna bɛ yen. O cɛma Augusta Palenfo ale nana ka ja fɔlɔ ye. Kianlo ne ka film bi compétition officielle la mais session Burkina n kɔni bɛ fɛ ka jɔnjɔn fana sɔrɔ a la mais en tout cas Dani Kuyate n'an ka balimamuso dɔ fana ka film bɛ étalon compétition officielle étalon d'or la n b'a la dari o mɔgɔ kelen kɔni ka étalon d'or san ce qui est sur étalon d'or nin ɲinan nafa ka to yan. Bonya ani inɛfoli o lasira Sulemani Sema ale min fatora kama sɔrɔ a tun ka kɛ FESPACO ka jury de long métrage fiction ɲɛmaa ye. Mali ka ministre min bɛ dɔn ko kunna Mamu Dafe ale bɛ kumana Mali ka jabɔ cɛdenw kan. Cinéma ni ye an bɛna lajɛ Mali yɛrɛ fana a ma deli ka kɛ Mali nana ni cinéma 11 de ye compétition na donc an kɔni hakili bɛ ko dɔ la donc vraiment a nisɔndiyalen don la an bɛna baaraw daminɛ su in na ni Ala sɔnna a ma an bɛ jɛ ka dugawu kɛ. FESPACO tako 29 o kuma kɔnɔma o ye ko cinéma et identité culturelle nka mun yɛrɛ le ye jaw jɔyɔrɔ ye an ka landalakow ra. Christine Sanu bɛ o ɲɛfɔ. Cinéma bɛ ko caman kɛ puisque an bɛ fɛn caman an bɛ ɲinɛ fɛn caman kɔ an bɛ fɛn caman bɛ tunu cinéma sababu la an bɛ se k'o sɔrɔ k'o fɛn ninnu sɔrɔ tuguni donc an b'a ɲini vraiment cinéaste ninnu fɛ u ka banba ka to k'an ka seko n'an ka lɔnko fana ta ka don u ka filimu na walasa an denw fana ka n'a sɔrɔ o kɔfɛ. FESPACO tako 29 kɔni ale kuru karira min tora sisan o ye ko jabɔlaw ani ja kanubagaw olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ jabɔbon kɔnɔ yaasa ka se ka taa u ɲɛ da ja 235 minnu bilala olu senkɔrɔ. Nin tun ye Kadiya Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.